Nigeria ɲina samiya ye tiɲɛniba de don u ka jamana kɔnɔ min ɲɔgɔn ma kɛ nin y'a san 10 ani kɔ ye. Mɔgɔ 300 ɲɔgɔnnin bɔnɛna mɔgɔ 100,000 olu y'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ sanji ka tiɲɛni nɔ ye. Uganda Madudu mara kɛnɛya baarakɛlaw bɛ degunba de kɔnɔ ka sabu kɛ Ebola bana kunbɛli ye min kunnafoni dira u ka kɛnɛya minisiriso fɛ ko Ebola bana yera mɔgɔ 40 ni mɔgɔ 3 la mɔgɔ 9 olu fatura kɛnɛya baarakɛlaw ka fɔ la. Libi ani Turki ye u bolonɔ bila gafe dɔ la kunun tɛnɛ min kɛra Libi jamana faaba kɔnɔ walasa ka se k'u ka gazi ani pétrole bɔ Méditerranée kɔgɔji kan Libi jamana kɔnɔ. Nin baara ninnu daminɛna san 3 kɔfɛ bolonɔbila min tun kɛra jamana 2 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min ma diya nanzaraw ye. Farafina gun kan cakɛda min bɛ wele ko Bezos Earth Fund ye fɛɛrɛ kura dɔw sigi sen kan walasa ka se ka yiritigɛ kɔn kungodaw la a ka ca ni tari miliyɔn 100 ye farafina gun kana la min bɛɛ lajɛlen bɛna lakana ka kɔn san 2030 ɲɛ. Kenya bi u ka jamana ye jamana fɔlɔ ye min ka baara bɛnnen don avocat sɛnɛli ma san o san tɔni 800 de bɛ bɔ u ka jamana kɔnɔna la ka taa Europe gunkana Moyen Orient ani farafina gunkan jamana tɔw kan i n'a fɔ Egypte ani Afrique du Sud.